denmisɛnninw minnu mago bɛ dɛmɛ kɔrɔtɔlen na Burkina Faso, Mali ani Niger jamanaw na olu hakɛw ka ca ni san 2020 ta ye siɲɛ 2 UNICEF y'o fɔ ka fara o kan denmisɛnnin miliyɔn 4 wɛrɛ bɛ farati la u sigiɲɔgɔn jamanaw la baw kɛlɛ minnu bɛ kɛ marifatigiw ni lakanabagaw cɛ olu bɛ ka wɔyɔ dancɛw kan. Marie-Pierre Poirier min ye UNICEF ka mara ɲɛmɔgɔ ye farafina san 2022 o kɛra fariya ko ye kɛrɛnkɛrɛnya la denmisɛnninw bolo Sahel camancɛya la. Kɛlɛ ni senfɛmɔgɔw bɛɛ kan ka teliya la ka bingani ban denmisɛnninw kan ka lakɔlisow kɛnɛyasow ani sow kan. O mara ni minɛna jihadisu ka fariya ko la kabini san caman. UNICEF y'a jira ko marifatigiw ka kɛlɛ min bɛ ka mara ni minɛ o kɛra juguya ye ka taa fɛ baw olu dɔw bɛ ka baara kɛ jamana yɔrɔbaw la ka duguw datugu ani ka jiko sariyaw tiɲɛ. Burkina Faso jamana na denmisɛnnin minnu fagara san 2022 kalo 9 fɔlɔw la olu hakɛw ka ca ni san 2021 waati kelen ta siɲɛ 3 ka kɛɲɛ ni duniya keleyatɔn ka kunnafoniw ye. Lakaliso 8,300 ni kɔ datugulen don jamana 3 ninnu na. A ka ca ni kelen ye duuru o duuru la Burkina Faso ka sɔrɔ Niger jamana tilaberi mara la lakɔliso tila 3nan ɲɔgɔn tɛ baara la tugun. James Jones n'o ye UNICEF ka kumalasela ye o mara nin na o y'a jira ko banakisɛba min bɛ denmisɛnninw ka ɲɛnamaya n'u ka siniɲɛsigi la Sahel camancɛya la. UNICEF ye wele bila kɛlɛ ni senfɛmɔgɔw bɛɛ ma u k'u ka jogoɲumanya ni sariya wajibilenw dafa denmisɛnninw kan diɲɛ sariyaw kɔnɔ hali ka binganu ban funakeninw ni lakɔlisow kan.